Foli ni waliɲuman an b'a kɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma bi ye tarata ye juye kalo tile 4 san 2023 ani 23 ni y'a ka donkiwari waati selen bi donkiwari kɔnɔna la jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale kɔni ye Mali lasigiden 3 ka se ka olu bisimila minnu ni olu kan ka taa Mali ɲɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni fa walima Mali jɔyɔrɔ fa jamana kɔ kan wa an bɛna an da don la ka walawali kɔnɔna la halisa an bɛ to jamana marali hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Abdoulaye Mayiga n'ale Mali ministre min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ale fɛnɛ ye baara kɛ ni diɲɛ kelatoma ka bolofara min kɔni bɛ an fɛ yan nɔ min bɛ tali kɛ olu ka tagali la an bɛna an da don fɛnɛ la ka walawali kɔnɔna la halisa jamana marali ko kibaruya la banbaci kɔrɔw ni o bɛ tali kɛ SEMA fo ka taa se CSP olu yɛrɛ kɔni ma u ye irisi olu ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye Igor Gromyko ni o bɛ tali kɛ o yɛrɛ kɔni na n'o o ye ɲɔgɔn ye a bolila minnu kan an bɛna an da don olu fɛnɛ la ka walawalali kɔnɔna la ka far'o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fana ka walawalali kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ bakuruba kɔnɔna la an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita Mali lasigiden 3 ale kɔni ye olu yɛrɛ kɔni bisimila minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka taa Mali jɔyɔrɔ ka se ka olu fa wa diɲɛ jamana tɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ tali kɛ maa 3 wa u kan ka taa dugu 3 de kɔni fɛnɛ la maa fɔlɔ ni o bɛ tali kɛ Seyidu Kamisugu maa filanan o de ye Elize Dawu fo ka taa se Buguri Jatigi Jara ninnu yɛrɛ kɔni ye Mali ka lasigiden ye minnu ni olu kan ka bɔ ka taa Mali ɲɛyɔrɔ baaraw ani a ɲɛyɔrɔ kumaw k'olu fɔ diɲɛ jamana wɛrɛ kɔni kan i b'a fɔ a fɔra cogoya min na Seyidu Kamisugu ale kan ka taa Moscou jamana yɛrɛ kɔni kan n'o bɛ tali kɛ Irisi la yaasa ka se ka kɛ Mali kɔni ka lasigiden yen nɔ ka far'o kan Elize Dawu ale bɛ taa Gabon fo ka se min bɛ tali kɛ Buguri Jatigi Jara ale kɔni bɛ taa Tchad ninnu bɛɛ lajɛlen Mali ka lasigiden ye minnu ni olu yɛrɛ kan ka don baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa Mali hukumu kɔnɔna la Abdoulaye Diop ni ale ye Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma kunun tɛnɛndonya yɛrɛ kɔni na baara ɲɔgɔnya kɔni tɛmɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA olu ka jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min ni a ɲɛminɛlen don MINUSMA a ɲɛma yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Elgazi Wane yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ baara ninnu kɔni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA ale ka tagaliko kuma min yɛrɛ kɔni fɔra yaasa o bɛ se ka kɛ cogoya min na tilennenya sariya ani basigi yɛrɛ kɔni kɔnɔna la waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔra o waati ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka bonya cogoya min na sigi a tun bɛ tali kɛ o de kɔni na i b'a ye k'a fɔ Mali minisiri Abdoulaye Diop ale ni MINUSMA u ka baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ halisa an bɛ to Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko cadre stratégique permanent ni o bɛ tali kɛ banbaci kɔrɔw olu b'u yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ kunun tɛnɛndon yɛrɛ kɔni na olu kɔni ye Irisi lasigiden u n'o ye kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya min n'a a bolila wale caman yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la a bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi min bɛ tali kɛ diɲɛ kelatɔnba ale yɛrɛ kɔni ka tagaliko da donna o la ani olu yɛrɛ kɔni ka jɔrɔna ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bi kuma kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kan u bɔlen u y'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya min tɛmɛra u ni Irisi lasigiden ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Igor Gromyko u y'a yira k'a fɔ nisɔndiya o kɔni o sɔrɔla kumaɲɔgɔnya ninnu olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan jamana kɔ kan kibaruyaw la min bɛ tali kɛ Guinée Bissau jamana ɲɛma ni ale yɛrɛ kɔni ye CEDEAO fɛnɛ ɲɛma yɛrɛ kɔni ye bi a y'a yira k'a fɔ Senegali jamana ɲɛma n'o ye Macky Sall ye ale kɔni ye kuma kɛ k'i ɲɛsin wɔlɔfɔw olu yɛrɛ kɔni ma surɔ n'o kɛra tele yɛrɛ kɔni na ka se ka laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ u ka kalafili min n'o bɛ jamana ɲɛma kalafili yɛrɛ kɔni kofɔ min n'a kan ka na san nataw yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman tun bɛ yen nɔ bari ka d'a kan wɔlɔfɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ u t'a fɛ fiyewu Macky Sall ale ka se ka i ɲɛdon kalafili kɔni na n'a bɛ kɛ sababu ye ka troisième mandat yɛrɛ kɔni ɲini laseli ninnu kɔni kɔnɔna la a ye a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni tɛna troisième mandat ni o ye fanga ɲini ko sabanan yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni tɛn'o kɛ o min n'a y'o laseli kɛ Guinée Bissau ale jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni Mbalo ale fɛnɛ kɔni ye min bɛ tali kɛ Senegali jamana ɲɛma k'a sɔrɔ nɛgɛjuru siraw olu yɛrɛ kɔni fɛ a ko ani Macky Sall u kɔni u kumara a ye hakilina min yɛrɛ kɔni ta ni ale b'a fɔ ni o hakilina ye bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ se ka ni hakilina ninnu yɛrɛ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya waati olu yɛrɛ kɔni kɛnɛna la
ako bi maa dɔ bɛ se ka sigi Macky Sall yɛrɛ kɔni nɔ la k'a fɔ ko maa bɛ se ka a nɔra bila ayiwa ale yɛrɛ kɔni mɛn o yɛrɛ kɔni maa ye bi an bɛ waati min na ale ko Senegal bɛ ka taa sira min yɛrɛ kɔni fɛ n'o o ye bɛn ni basigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲinini ye ayiwa ko ayiwa a b'a ɲini min bɛ tali kɛ wɔlɔfɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ u ka se ka baara kɛ baara min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ani ɲɛta o bɛ se ka sabati cogoya min na u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. An bɛ taa Faransi sifinaka ale min bɛ tali kɛ boisson min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Red Bull ale ye o den kelen ka se ka o de suɲɛ u ka min bɛ tali kɛ supermarché olu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa faali min yɛrɛ kɔni kɛra Faransi polisiw yɛrɛ kɔni fɛ o de kɛra ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye n'a bɛ fɔ ma ko émeute o kɔni o wulilen bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nanterre yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa don Faransi ayiwa dugu caman yɛrɛ kɔni na o min n'o kɛra o sifinaka ale yɛrɛ kɔni kirila ka san 10 hakɛto kalo 10 o kɔni o kaso o kɔni o dira a ma nka o bɛɛ lajɛlen de kɔni kɔfɛ min bɛ tali kɛ Turki jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi yɛrɛ kɔni bi ko gɛlɛya ale tɛ se ka wolo fɛn wɛrɛ la ayiwa gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔ n'i ye walejugu ko n'i y'o danni fɛn jugu n'i y'o o dan ayiwa ko siga foyi t'a la k'i bɛ danni fɛn jugu ayiwa k'i bɛ o fɛnɛ kɔni de sɛnɛ a ka kuma la a bɛ ka nin kɛ ka ɲɛsin Faransi gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ bi n'a bɛ fɔ a ma ko émeute min n'a wulila ka bɛn ni u ka sifinaka dɔ n'o ye Nahel ayiwa min ni polisiw yɛrɛ kɔni ye ale fa o kɔni nana ni gɛlɛya ninnu bɛɛ ye ayiwa diɲɛ jamana tɔw kɔni bɛ ka yira k'a fɔ Faransi ka nin wale a bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin jamana tɔw olu yɛrɛ kɔni o fɛnɛ ma ko kura tuguni. Halisa an bɛ to ayiwa jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛ tali kɛ Pape François ni ale yɛrɛ kɔni ye église ɲɛmaaba ye ayiwa min bɛ tali kɛ chrétien diinɛ yɛrɛ kɔni na a ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale min n'a kɛra Suède jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka jamana marabaaw u ye yamaruya min di n'o ye ka se ka kuranɛ yɛrɛ kɔni jeni ale y'a yira k'a fɔ nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra ko jɛ tɛna k'a n'a ye bi jɛ tɛna kɛ n'a ye sini wa a wale olu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔn fo ka taa fɔ k'a sera a dan yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan ayiwa adamadenw olu kana bilali o kana se ka kɛ wale ye wale min n'a bɛ taa maa bila ayiwa min ye ka dankari kɛ maa wɛrɛ kɔni yɛrɛ kɔni ka taabolo la bari k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ ko diɲɛ sariya min bɛ yen nɔ bi ko min ka di min ye o k'o kɛ ko nka ko dantɛmɛ wale ayiwa o kɔni o fɛnɛ ma fɔ min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye maa dɔ bɛ taa dankari kɛ maa dɔ la walima ka taa dankari kɛ maa dɔ ka diinɛ yɛrɛ kɔni na olu y'a yira église kɔnɔna la ko u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa k'olu b'a baara k'a kɔn nin fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔn min ne a b'o kɛla ni anw ye ko caya k'o jidi k'an ka ja ninnu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛnna Adama Jalo ale ni Fatumata Tarawele kɔni fɛ an b'a fɔ a k'aw sɔgɔlen to halisa Yeli Vision na